Bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kuran tigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de do ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de do a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ do laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min ye an ka nin kalifaba ye min ye an ka nin mukadamba ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. So o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ fɛrɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou
Accra ni Dakar Air Burkina ale ya aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo ni waati in na. aw ma fili aw sɔgɔra ɲuman na yaasa aw ka se ka kibara jɛlen sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan ka kɛ ni mɛ kalo tile 12 ye san 2025 wuladafɛ kibaru kɔnɔ la an b'a fɔ ko aw danga na bi kunnafoniw a balikubaw bɛna tali kɛ an ka jamana CNT maaw olu ye parti politikiw ka sariya cili olu sɔnna a ma mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 30 olu bolokɔrɔta k'u sɔnna a ma maa 2 olu de ma sɔn a ma abstention minnu yɛrɛ minɛ o ye maa fu falaki n'an bɔra o kɔnɔna la seko ni dɔnko bunakun kan an ka jamana minisiri min ka ca ɲɛtilen don seko ni dɔnko ma Mamu Dafe a bisimilala Kuluba jamana ɲɛmaa fɛ yaasa ka se ka taa AES ka kuntɔgɔ dɔnkili an ka janjo kura hymne national ka taa a sɛbɛnfura ta k'a di jamana kuntigi ma an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara ninnu bakulubaw de kan ka se ka a lase aw ma k'a fɔ ko a y'aw tulo ni gɛlɛjɔ ko ɲuman a y'aw sɔgɔlen to jani bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na yaasa kunnafoni kana kɛ aw negela ye sɔni an bɛ segin ka na ka walawalali kɛ aw ye. N'a fɔ n y'a fɔ a ye cogo min na k'aw fɔ ko kura an ka jamana wasabulon ni o ye farancɛlafanga wasabulon ye Conseil national de transition CNT maaw bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ k'a fɔ sariya sun mana ta olu de bɛ a bugunatigɛ ni u bɛ taa jɛn ka a voter ka kɛ ni bidɔnya yɛrɛ la k'a fɔ parti politikiw ka sariya mun bɛ yen nɔ ni o tun bɛ u lakodɔn ni o y'u ka charte des partis politiques ye ani fo ka taa se statut de l'opposition ni o bɛ fanga sinamatɔn o ka sariya kisɛ ko fɔ o mun ni concertation na ni malidenw bɔra ka taa u hakilina di a kan wa ni conseil des ministres fana ye hakilina di a kan a tɔ kun tora CNT maaw ka se ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye olu hakilina mun ye ka kala ta a kan kalataw de kɔnɔna la bi ka kɛ ni mɛ kalo tile 12 in ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko wasaden fanba CNT membre mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 30 olu de u bolokɔrɔta k'a fɔ ko u jɛra ni charte falenni ko in ye parti politikiw ka sariya ko olu jɛra n'a ye wasabulon kɔnɔna la maa 2 olu de ma sɔn a ma wa abstention ni o ye maa mun ye u yɛrɛ minɛ maa foyi min yɛrɛ minɛ nin ko in na o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko kala taara i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na CNT kɔnɔna la o baaraw bannen CNT maa mun bɛ ni ale ka caw ɲɛsilen don sariya ko ma ni o ye commission de loi a ɲɛmaa ye Sulemani Den ale ye mun sɔrɔ k'a fɔ kunnafonidila mun tun bɛ yen u ka kuma galamaniw na an bɛ jɛn o lajɛ ka sɔrɔ ka na. ɲininkali diyara n ye an bɛ don min na komi bi camancɛ fanga wasabulon welela bi ka a ka hakilina di ani a ka sɔnkoman fɔ sariyakisɛ la sariyakisɛ min bɛ tali kɛ bi jamana politiki tɔnw olu bɛ baara ni sariyakisɛ min ye o la sɔnsɔrɔli ye n'an b'a fɔ o ma charte des partis politiques ani statut de l'opposition a b'a ye k'a fɔ ko ni sariya su 2 in sariyakisɛ 2 in mun bɛ tali kɛ parti politikiw la ɲinan y'a sanji 20 ye que jamana in ye sariyakisɛ ta a kan mais aw kana ɲinan k'a fɔ ko ni sariyakisɛ in ye sariyakisɛ sabanan de ye dans ce sens là. La première charte des partis politiques était une ordonnance de 1991. N b'a fɔ ko parti politikiw ka sɛbɛnba sariya sɛbɛnba
a fɔlɔ fɔlɔ min taara an ka jamana kɔnɔ o tun ye ordonnance ye san 1991 CTSP san na octobre kalo la a sariyakisɛ filanan o sanna o taara san 2000 kɔnɔna na ani 5 la a sariyakisɛ sabanan de ye nin ye mun taara pardon san 2000 ani 5 o de b'an kunna fo ka se bi ma donc o sarakisɛ in de bɛ fɔ politiki tɔnw kan ka ɲɛnamaya cogo di politiki tɔnw kan k'u ka baara kɛ sira jumɛn fɛ politiki tɔnw k'u ka nafasɔrɔ kɛ sira jumɛn kan politiki tɔnw bɛ se ka yiriwali sɔrɔ kɛ sira jumɛn fɛ o sariya so in a ɲinan fɛ bi de k'o sɔsɔrɔ kun mun y'a to o ɲinan fɛ o bɛ tali kɛ jamanadenw yɛrɛ ka laɲini ma minnu kɛra assise nationale la ni jamanadenw y'a fɔ ko jamana parti politikiw ka ca ko ka caman bɔ a la ani constitution laban min kɛra avril kalo tɛmɛnen na minnu y'a jira k'a fɔ ko jamana parti politikiw ka ca parti politiki 297 de b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ ko parti politiki n'i bɛ sigi i kan ka sigi ni kuntilenna dɔ ni hakilina dɔ de ye donc hakilina 297 hali bi jamana bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ a ɲinina ko ka parti politikiw caman bɔ a la donc o laɲini dɔ de bɛ sɔrɔ ka sarasu in sɔsɔrɔ mun b'a to jamana marabagaw ni administration territoriale y'o sira taamala dɔ ye parti politikiw ka sira fɛ o ka se ka sariyasu kura ta mun b'a to bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ kɛcogo la jamanadenw yɛrɛ b'a fɛ politiki tɔnw kan ka don sira mun fɛ donc o de laɲini kɛra mais k'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ ko nin sariyakisɛ mun ni bi a jɔsira ka bɔ anw ka sariyasun kɔnɔ a tɛ dankari politiki tɔnw ka ɲɛnamali la an ka dugu la parce que jamana politiki tɔnw bɛ yen ka kɔn charte ɲɛ donc jamana politiki tɔnw olu ɲɛnamalen don jamana sariyasunba de kɔnɔ jamana bɛɛ fanga ɲɛnamalen don jamana sariyasunba de kɔnɔ a ye ka diya jamanadenw minnu bɛ jamana sariyasunba falen a yɛrɛ ka yira olu la k'a fɔ ko n'u b'a fɛ ka sariyasunba falen u tɛ se cogo si ka u dankari jamana ka sariyasunba la mun b'a fɔ ko jamana in sigilen don politiki tɔnkulu caman ka ɲɛnamayali kan donc n'an b'a fɔ o ma ko multipartisme o de baara kɛra an fɛ bi ka kɔn k'a ɲɛnafɔ k'a fɔ ko bi b'a to jamanadenw k'a faamu k'a fɔ ko baara nɔgɔmani tun tɛ an ye waati dɔw kɛ kuma caman fɔra an ka jamana kɔnɔ ko jamanadenw y'a laɲini k'a fɔ ko politiki tɔnw ka can ko ka dɔ bɔ a la ko mais o bɛɛ la jamana ye administration continuera ka politiki tɔnw ka respecté d'u ma ka position dilan n bɛ segin a kan tant que sariyasu min bɛ politiki tɔnw concerné ka u créeli concerné ani k'u ka ɲɛnamali concerné tant que o sariyasu ma ɲɔngiri jamana marabagaw tɛ se k'u ban ka politiki tɔnw créer sinon a bɛ kɛ sariya sɔsɔ ye donc bi an bɛ se k'a fɔ avec cette abrogation politiki tɔn tɛna se ka créer bilen avec cette abrogation politiki tɔn tɛ se k'a fɔ diyagoya la bilen k'a fɔ ko musaka min kan ka d'u ma k'u ka politiki baara kɛ ko ka k'u ye bilen donc fɛn fɛn bɛ tali kɛ o baara nin kan o bɛɛ de ɲɔngirila bi sariyasu min b'a fɔ k'a fɔ ko n'i b'a fɛ ka politiki tɔn ci i bɛ tɛmɛ tribunal de fɛ ka politiki tɔn ci ni nin sariyasu tɛ yen bilen o tɛ se ka wajibiya bilen fana administration territoriale kan donc bi a bɛ se ka fɔ politiki tɔn bɛ yen nka sariyasu foyi tɛ yen bi mun bɛ a sinsin k'a fɔ ko u kan ka baara kɛ nin sira fɛ u kan ka taa nin sira fɛ donc o de baara kɛra an fɛ bi k'a yira malidenw na n'i b'a fɛ ka jamana falen a tɛ falen kuma caman kɔ o tiɲɛ nka an ka jamana kuma ka gɛlɛn waati o waati n'i ye sigikafɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a fɔ k'olu bɛ jɛnɛ n'a ye dɔw b'a fɔ k'olu jɛnɛ n'a ye donc o bɛɛ bɛ tali kɛ k'a sɔrɔ kulu de sigi kan donc n'i y'a bɛɛ bila dugu ma k'a fɔ k'a ye na an k'a jɔ kura ye je crois que bɛɛ b'i yɛrɛ o kɔnɔ o de baara kɛlen filɛ Keba alisa an bɛ to CNT kɔnɔna la sariya ko bunakun kan an ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mara cɛbɔ minisiriso olu de bɛ fɛn mun ye parti politikiw u ka sɛbɛnfuraw di ani olu de bɛ parti politikiw ka koɲɛw ɲɛnabɔ mara cɛbɔli minisiriso ka ɲɛmaayaso directeur général ale ɲɛmaa tun bɛ nin kɛnɛ in kan ni o ye Abdul Salam Jekepile ale ka kɔrɔfɔw la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ minnu kun kɛra k'a n'a kun ka kan partout ka baara in n'u y'u ka sarakisɛ k'a ka ɲɔngiribaw k'a kun sera waati ma u kun kan ka ɲɔngiri ka yɛlɛma don a kɔnɔ ani ko fo ka taa se ko an bɛ don min ko bi ko parti tiliko kuma ma fɔ maa si ye a fɔra sariya min bɛ partiw bolo k'u ka baaraw kɛ o sariya de bɔra yen o de ɲɔngirila nka ko parti f'an bɛ don min ko bi jamana ɲɛmaaw ma hakilina foyi fɔ o kan an bɛ jɛ an bɛ Abdul Salam Jekepili lamɛn Keba i ka yamaruya kɔnɔ la ka sɔrɔ ka segin ka na Mali kɔnɔ yan sariya dɔ de tun bɛ yen mun bɛ kuma parti politikiw kan o sariya a tun bɛ jamana in na ɲinan y'a san 20 de sariya in taara san 2005
den min wolola 2005 bi a bɛ san 20 na a tilala lycée la a bɛ sɔrɔ université la Mali yɛlɛmana maliyɛnw cayara jamana yɛrɛ maracogo yɛlɛmana an bɛ cɛmancɛ fanga fana kɔnɔ donc fɛn caman de yɛlɛmana jamana sariyaba min ye constitution ye o fana yɛlɛmana mais ni sariya kelen san 2005 sariya de don hali sisan magama k'a la tɔn min ma falen a la k'a to jamana lahalaya bɛɛ falenna mais magama k'a la jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ san 2021 ko assise nationale de la refondation o ɲɔgɔn ye kɔnɔ malidenw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko ka dɔ bɔ partiw la ko Mali parti ka ca kojugu bon o tilala k'a fɔ ko opposition o chef de file ka sariya min bɛ o kan o ye san 2015 sariya ye ko ka o sariya in fana bayɛlɛma o tilala k'a fɔ ko parti dɔw bɛ yen e ka kɛ député san i ka parti la i ka parti ye nafolo don i la ka musaka don i la i gagnera i kɛla député sini i k'i ka minɛnw cɛ ka yɛlɛma parti wɛrɛ la i ni min tɛ ɲɔgɔn kalama o ye janfa ye ɲɔgɔn ye in na a fɔla ko k'o fana dabila bon an bɛ sigi k'a lajɛ tan wa jamana ɲɛmɔgɔw ko ko ayi a tɛ ɲɛ an y'a essayer o ye min ɲɛɲini o y'a ɲɛɲini ka sariya in de falen mais a falenni ma se ka ɲɛ sɔrɔ falenni ma se ka ɲɛ sɔrɔ parti bɛ ka sigi parti kura bɛ ka sigi don o don a dun fɔra ko an ka dɔ bɔ a la dɔ tɛ se ka bɔ a la ni sariya bɛ yen sariya min bɛ yen o de ko ka parti sigi parce que Mali sariya la n'i kɛla service baarakɛla ye tile 30 de dira i ma ni dɔ nana ko a bɛ fɛ k'a ka parti sigi tile 30 de dilen don service baarakɛlaw ma ka récépissé di ko parti sigi mais o sariya in bi o de dankarikɛla o sariya de la jamana ɲɛmɔgɔw ko tant que sariya in bɛ yen dɔ tɛ se ka bɔ parti la ka sariya in to yen parti kura sigili ka nɔgɔn don o don hali gɛrɛn min na mɔgɔ 20 bɛ se ka sigi dɔrɔn ka bɛnbɛnbɛn kɛ ka taa parti sigi o tɛ bɛn bi an bɛ parti 297 de la Mali kɔnɔ maliyɛn ye joli ye donc o sariya in min kɛra sababu ye ka parti caya jamana kɔnɔ o sariya in de tun kan ka jɔ bi an ka député bulon mɔgɔw olu de ye tɛgɛ kɔrɔta k'a fɔ ko o sariya in ko o ko banna Mali kɔnɔ yan non démocratie ni parti politique ka sariya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la démocratie ye fɛn caman de ye mun bɛ fara ɲɔgɔn kan sɛnɛkɛla ka wuli ka taa a ka foro la ka sɛnɛ kɛ k'a ka sɛnɛ tɔnɔ bɔ démocratie de don jagokɛla ka se k'a ka jago kɛ k'a ka jago tɔnɔ dun démocratie de don ekɔlidenw ka se ka taa kalanyɔrɔ la démocratie de don bɛɛ ka baara kɛ ni kalo sara i ka sara ka d'i ma démocratie de don démocratie kɔrɔ tɛ ko ka parti 1000 sigi jamana kɔnɔ démocratie kɔrɔ tɛ ko ka parti 200 sigi jamana kɔnɔ démocratie kɔrɔ ye ko jamanadenw fanga ka di mun ye sariya min bali i ka se k'i kan bɔ fanga nɔfɛ wa o bɛ ka kɛ Mali la yan n'i y'a ye san 2002 parti kun tɛ ATT bolo mais a dun kɛla Mali président ye donc k'a fɔ parti ka caya o de ye démocratie ye o ye fili de ye démocratie Mali démocratie magama k'a la a b'a nɔ na Mali ka constitution magama k'a la a b'a nɔ na sariya dɔ de tun bɛ yen min tun bɛ ka parti politigiw ka mara gɛlɛya jamana ɲɛmɔgɔw bolo dankarikɛla o sariya de la parti kɔrɔlen minnu bɛ yen parti 297 jamana ɲɛmɔgɔw ma kuma o kan n'u tun bɛ fɛ ka partiw ci o tun bɛ kuma parti ci de kan bi an bɛ yɔrɔ min na o k'olu ye sariya de bɔ yen sariya bɔra yen mais parti ci ko kuma ma fɔ yɔrɔ si président m'a fɔ premier ministre m'a fɔ ministre min bɛ premier ministre kɛrɛfɛ nin baara in kalifala min na a bɔra ka kuma sisan députéw ɲɛnɛ a bɔra ka kuma nin yɔrɔ kelen in na a ma parti ci ko kuma fɔ parti ma ci gouvernement ma parti ci wa gouvernement ma fɛn min kɛ an tɛ don o kuma kɔnɔ an ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ko sariya in de cira parti ma ci Mali kɔnɔ fɔlɔ ni baara in kɔfɛ sariya in wulila hakilisigi kɔnɔ ani basigi kɔnɔ
jamana ɲɛmɔgɔw bɛna maliden bɛɛ wele maliden bɛɛ i kɛra cikɛla ye o i kɛra dugutigi ye o i kɛra jagokɛla ye o i kɛra mɔnikɛla ye o i kɛra alimami ye o i kɛra prêtre ye o i ye fɛn fɛn maliden bɛɛ de bɛ wele parce que sariya mun don a bɛ kuma mara de kan n'a fɔra ko mara o ma di mɔgɔ kelen ma k'a fɔ aw de bɛ se k'anw mara ou bien ala ko ko aw dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔw mara o ma fɔ bɛɛ bɛ se ka mara kɛ cikɛla bɛ se ka mara kɛ jagokɛla bɛ se ka mara kɛ président bɛ se ka kɛ jagokɛla ye sariya mun o bali o donc bɛɛ de bɛ wele hakilisigi kɔnɔ ka sariya kura sigi mali kɔnɔ min b'an ka parti politikiw mara mali yɛrɛ danbe a n'a taabolow kɔnɔ. Keba n'an bɔra sente kɔnɔ nin waati na an bɛ taa Moscou kaw bara ka kɛ ni Rusi jamana u ye san 80 tɛmɛnen kɔfɛ sebaya sɔrɔlen diɲɛ bakuluba kɛlɛ seconde guerre mondiale kɔnɔna la ka se ka o commémorer bɛɛ k'a fɔ an ka jamana tɔgɔ la kɛlɛcɛw ka minisiri Sadio Kamara ale tun bɛ o kɛnɛ kan fo ka taa se Burkina Faso jamana ɲɛmaa Capitaine Ibrahima Traoré ni kɛnɛba in kan ɲɔgɔn ye ba kɛra an ka jamana wolomasiri tabaw ka minisiri général Sadio ani fo ka taa se fɛn min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ AES jamanaw ka défense ni o ye an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jugu kɛlɛ o baaraw bɛ ka kɛ lala jumɛn na an bɛ k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ ni o ye Rusi ye jalajaba kɛra yɔrɔ min na o ye an jɛɲɔgɔn ɲuman ye i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ fɔ cogo min na partenaire sincère ko an bɛ se ka jɛn an fara fanga ɲɔgɔn kan cogo di kabi AES jamanaw jɛra lakanako bunakun kan ni an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma sangaba mun sɔrɔla o kɔnɔna la an ye sewa mun sɔrɔ ani fo ka taa se an kan ka taa sira mun fɛ halisa ka se ka dɔ fara o kan ka lakanako ka kologiriya bila mun kɛra kuma bolila o kan kosɛbɛ confédération a bɛ ka taa sira mun fɛ a ye projet ba minnu kɛ a ye exploit minnu kɛ an ye sebaya mun sɔrɔ jugu kan Burkina Faso jamana ɲɛmaa Capitaine Ibrahima Traoré a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ ko an ye faraɲɔgɔnya mun kɛ a kɛra sira jɛlen ye wa a y'a nafa don kosɛbɛ ko de la ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jamana kuntigi saba ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye AES jamana kuntigiw ye ko baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ lakanako sira fɛ halisa ka an fanga fara ɲɔgɔn kan sanfɛ siraw ani fo ka taa se ka kunnafoniw di renseignement ani ni gɛlɛya bɛ mun dala ka kɛlɛcɛw bila ka taa o tigi fɛ yen nɔ AES jamanaw ni an ye saba ni jamana ye ko a bɔra fɛn mun ye minɛnw na a bɔra renseignementw na a donna de an ka maaw bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛɛ fɛ yen ko jɛn in a kolo bɛ ka giriya de ka taa fɛ halisa wa don o don de an bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ ko nin jalajɛba in kɔnɔ Rusi fɛɛrɛw de bilala sen kan Rusi bɛ se k'an dɛmɛ cogo di i n'a fɔ Burkina Faso jamana ɲɛmaa y'a fɔ cogo min an mago bɛ Rusi jamana u ka mun na ka se k'an ka kɛlɛcɛw yɛrɛ kolo giriya bawo bamananw b'a fɔ n'i y'a mɛn a ye n dɛmɛ n ka wara la o y'a sɔrɔ wara kunkolo b'i yɛrɛ bolo k'an ka kɛlɛcɛw giriya ani ka se ka anw yɛrɛ kolo giriya hali don nataw la ni olu tɛ an kɛrɛfɛ an ka se k'an jɔ an yɛrɛ kolo la ko laɲini ye o de ye baara bɛ ka kɛ o de kan wa an bɛ o de fana laɲini an jɛɲɔgɔn fɛ an ka partenaires fɛ u ka se ka an dɛmɛ o kan a yɛrɛ k'a fɔ jalajɛ in kɔni kun cɛra kun tɛ bɛn cogo jumɛn na wa fɛn mun ye fɛlɛ kura ni dabali kura minnu kan ka kɛ maajugu kɛlɛli la an ka jamanaw kɔnɔ la AES jamanaw da magara o bɛɛ lajɛlen kan keba halisa an bɛ to Rusi jamana ka se sɔrɔli guerre mondiale la o ɲaɲali san 80 kɔnɔna la Bamako kɔnɔna la nɔ kɛnɛba sigira kɛnɛ mun ni an ka jamana cɛfɔ ni kanbɛ minisiri ni o ye général Ismail Wage ale tun bɛ o kɛnɛ kan kɛnɛ mun kɔnɔ ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko Rusi jamana lasigiden mun bɛ yan nɔ ni o Igor Kromenko ale fana tun bɛ yen nɔ kumaɲɔgɔn mun ni u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Rusi ni Mali an ka jɛɲɔgɔnya bɛ cogo min na ko a ka kan ni wulikajɔ mun kɛra Rusi jamana fɛ ko bɛɛ ye k'a fɔ Rusi jamana ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka lafiya mun don diɲɛ kɔnɔ ko Mali tɛ se ka to kɔ nin kan anw fɛnɛ minisiri taara Rusi jamana kɔnɔ la wa Bamako yan nɔ ko fo ka ni ɲaɲali in fɛnɛ kɛ yan nɔ ɲaɲali in kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ mun ni an ka jamana minisiri cɛfɔ ni kanbɛw minisiri a ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw an nisɔndiya bɛ Rusi jamana ka boloɲɔgɔnmaw kɔnɔ la wa ko Rusi ye baara mun kɛ
nin kɛlɛba in kɔnɔ la k'a kɛra sababu ye Allemagne ye kɛlɛ mun bila sen kan ni gɛlɛyaw sera mɔgɔ miliyɔn bayirika olu nin bɔra kɛlɛ mun kɔnɔ la ko yaasa ka se ka na kɛlɛ in kuncɛ yaasa ka se ka na sebaya sɔrɔ ka se ka na ni lafiya don diɲɛ kɔnɔ maa bɛ fɔ min ma ko nazisme ka o kɛlɛ ko Irisi jamana ye o baara mun kɛ ko a ye lafiya di diɲɛ bɛɛ de ma ko diɲɛ bɛɛ kan ka o lakodɔn ni Irisi jamana ye wa ko Irisi jamana ka o wale in a kan ka kɔkɔrɔma don jamanaw fɛ fo ka taa se jango an minnu yɛrɛ ye a ka alliés ye an minnu n'an kɛlen ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko anw bɛ nin wulikajɔ mun n'a kɛra anw bɛ a tare wa anw bɛ a commémorer wa o b'a yira k'a fɔ ko an labɛn bɛ don nataw la jamana mun bɛ yen nɔ ni ale tɛ a ɲini ka jamana si kɛ a den jamana ye n'a fɔ ko jamana dɔ b'a laɲini cogo min na ka anw kɛ n'a fɔ u ye anw denw ye nka jamana mun b'a laɲini an ka bolo ɲɔgɔn ma partenariat gagnant bɛɛ bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ cogo min na ko anw bɛ o jamanaw de kɔkɔrɔma don wa o jamana dɔ ye Irisi ye o de la k'an ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya bɛ taa sira ɲuman fɛ Irisi lasigiden ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko Mali jamana ye partenaire ɲuman mun ye wa an ka jamana ɲɛmaaw ye sira mun yira u la jɛɲɔgɔnya ɲuman mun yira u la k'o b'a to Irisi jamana bɛ se ka danaya ka kurakuraya halisa diɲɛ don o don Mali jamana kan yaasa cakɛdaw bɛ se ka kɛ tigɛ di ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ baaraw bɛ se ka kɛ ɲɛtaa sira fɛ cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ keba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa primature la vérificateur général ale ka rapport dɔ ye dugu yuguyugu kosɛbɛ keba a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana primature ni o ye jamana ɲɛmaayaso mana bɔ yen yɔrɔ mun kan ka na mun bɛ fangabulon bɛɛ lajɛlen o kunna ko primature kan ka kɛ misaliya ta yɔrɔ de ye fasiri kɛbaa ka fɔ la ko primature man ka kɛ yɔrɔ mun na ni wo bɛ yen walima ni nɔgɔ bɛ yen nɔ nka ko vérificateur ka ni rapport in a bɛ mun fɔ o de y'a ye k'a fɔ jamanadenw bɛ ka souveraineté ɲini nka ko mara kan ka kɛ cogo min na ko a tɛ ka kɛ ni jɛlenya kɔnɔna ye bawo vérificateur ka rapport yɛrɛ k'a fɔ rapport mun n'a bɔra mai kalo la san 2025 ko ka a daminɛ san 2021 ka taa bila san 2024 novembre kalo labanw na ko primature marala maa mun bolo ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o ye maa mun ye ko primature marala cogo min na ko gɛlɛyaw yɛrɛ a kɔnɔ bawo ko a musaka miliyari 50 ani kɔ ko musaka mun kun kan ka don primature baaraw da fɛ ko wo mun yera ni y'a ta k'a lajɛ a bɛ t'i jɔ keba fo miliyari 2 hakɛ la o wo mun ni olu ta yɔrɔ ma se ka dɔn wa ko a caman tara yɔrɔ mun na ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu n'a bɛ wele ko filet social dɛmɛ kan ka kɛ maa o maa yɔrɔ mun na maa mun n'u la ka kan sabu n'a fɔ dɛsɛbagatɔw olu kan ka dɛmɛ ni nafolo mun ye ko o de ma don o da fɛ o de taara ka don sira wɛrɛ fɛ primature marala maa mun fɛ ka daminɛ san 2021 ka taa bila san 2024 na vérificateur général ka rapport kɔnɔna la kebaya yɛrɛ k'a fɔ ko u ye nafolo in ta k'a don sira fɛ a man ka don sira mun fɛ k'o kan ka maa kamana gan bawo ko jamana ɲɛmaayaso ministre bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye maa mun ye k'o kan ka baara kɛ cogo min na ko baara ma kɛ ten wa vérificateur ka rapport in kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw de bɛna kɛ kiiri tigilamɔgɔw olu b'u ka baaraw kɛ keba maa maa de mana nɔ ye nin ko in na maa maa de bɛ yen nɔ ko e da mana don nin ko in na i ni ɲangili min ka kan bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kiiri ko maa si tɛ kiiri sanfɛ wa ko maa mun bɛ yen nɔ ko mun bɛ maa dabali ban vérificateur général ka rapport in na fasiri kɛbaa ka fɔ la ko o de ye maaw kan ka o jigi da mara ɲɛmaayaso mun kan ko olu kan ka bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi olu kan ka jamana musakaw k'u lakɔlɔsi ni musaka yera olu ka waatiw kɔnɔna la tan musaka mun yera wo mun yera tantɔ ko fo sɛgɛsɛgɛliw de ka bila sen kan wa maa mun nɔ mana ye nin ko in na primature a mun marala ka daminɛ 2021 ka taa bila novembre kalo labanw na 2024 k'a sɛgɛsɛgɛliw bɛ to sen na ni mun bɔra la diɲɛma bɛna bɔ o kibaruya kalama keba n'an bɔra o kɔnɔna la kunnafoliko bunakun kan Alfuseni Togo a yɛrɛla k'a fɔ ko ale lafiya da sɔrɔ directeur de publication ni o ye journal Canard de Venise n'a fɔ kunnafonilaw kun ye demarcation kɛ ko ale kun lasagolen don wa a kun lasagolen don kabi kalo kelen hakɛ nka ka kɛ ni mais kalo tile 12 in ye kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko kunnafonidila Alfuseni Togo ni journal Canard de Venise directeur de publication ye ko a ye kanabila sɔrɔ
bawo ko wulikajɔ minnu kɛra kunnafonilaw bolo ko nin bɛ sewa di mali kunnafonilaw ma nin b'a yɛrɛ k'a fɔ kunnafonidilaw ni kiiri tigilamɔgɔw u bɛ ka ɲɔgɔn faamu bawo ko kiiriko bunakun kan kunnafonilaw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunnafonilaw ye démarche mun kɛ k'a fɔ ko kiiri ka se ka a lajɛ a ka tigɛ a ɲɛma ko o baaraw nin bɛ sewa de di kunnafonilaw ma nin b'a yɛrɛ k'a fɔ mali kiiri ani kunnafonilaw an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa fo ka taa se baaraw bɛ ka kɛ jɛlenya kan kiba ko baaraw bɛ ka kɛ jɛlenya kan kiiri ni mun ka kan bawo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kiiri bɛɛ bɛ se ka wele fanga la ka se ka taa a lamɛn nka ko wulikajɔ mun kɛra mali kunnafonilaw fɛ o b'a yira k'a fɔ wulikajɔw lamɛnna nin waati in na Alifuseni Togo ko nɔminali min kɛra a nɔna bilala a bɛ se ka segin ka taa ka denbayaw la sɛbɛnfura labanw olu bɔli kɔfɛ kiba bi ye mɛ kalo tile 12 ye san 2025 n'i y'o ta k'a lajɛ mɛ kalo tile 12 o bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna la Sherif Usman Manan Haidara ni ale ye jamana silamɛtɔnw ka jɛkuluba au Conseil islamique du Mali a ɲɛmaa bɛ ale bolo bi in na ani fo ka taa se Ansardine ni silamɛtɔnba mun bɛ yen nɔ olu ka ɲɛjɔyɔrɔ don ale ka anniversaire mɛ kalo tile 12 o de bɛ bi ka se ka o ɲaɲaliw kɛ keba ni waati in na an bɛ dugawu don kɛ Sherif Usman Manan Haidara ye ala ka sigi caman fara a si kan mali silamɛ dinɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ka foli tanu lase u bɛɛ ma ni waati in na n'an bɔra o kɔnɔna la keba an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la a yɛrɛ k'a fɔ ko narena ni o bɛ kangaba fɛ kɛrɛnkɛrɛnla Kulukoro marabolo fɛ ko u ka sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko maa dɔw tun bɛ fɛ ka na dankari kɛ a la maa minnu n'u ma se ka bugunatigɛ nka maa minnu kɔni bɛ yɔrɔ in na olu ye nin wale in ta k'a kɛ bamanciw de ka walew ye manganajugu de ka walew ye ka kɛ ni mɛ kalo tile 12 in ye kangaba kɔnɔna la ko u nana ka tasuma bila yɔrɔ dɔw la nka ko nin ko in na wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka a bugunatigɛ Bajangarakaw bara keba an ka jamana kɛnɛya minisiri ni ale fana bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔnjugutugu minisiri kunna ni o ye Asa Bajalo ale ye wulikajɔ kɛ ka taa médecin colonel wulikajɔ minnu kɔnɔna la ni a taara se a yɛrɛ la k'a fɔ ko kabi a kun kɛra minisiri ye nin ye a siɲɛ gale ye a kun ka se Bajangara marabolo kɔnɔna la bawo Bajangara marabolo la ko wulikajɔw bɛ ka kɛ maa minnu bɛ yen ni olu kɛlen ka u sigiyɔrɔ bila dɛmɛ ni ɲɔgɔn digitugu baaraw la ka se ka taa dɛmɛ ta ka a d'u ma dɛmɛ min bɛ tali kɛ balo ani fo ka taa se u mago bɛ se dɛmɛ wɛrɛ minnu ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko 50,000 hakɛ ko gɛlɛya bɛ olu de da la minnu kɛlen ka u sigiyɔrɔ bila wa ko jamana minisiri ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn digitugu minisiri fo ka taa se kɛnɛya ko minisiri ma a ka taama in kɔnɔ Bajangara taara ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan ni ka yɛrɛ k'a f'u la ko jamana ɲɛmaaso hakili bɛ u la ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna se ka kɛ dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min na keba an sangokaw fɛ yen nɔ olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka aladeli ni seliba bila sen kan jumadon a yɛrɛ la k'a fɔ aladeli mun ni u y'a kɛ yaasa an ka jamana bɛ gɛlɛya mun na fɛn mun ye fura ka se ka sɔrɔ a la bawo dinɛmaw ka wulikajɔw kɔnɔna la foyi tɛ bonya seli ma seli ni aladeli o de ye fɛn bɛɛ lajɛlen fura ye dinɛmaw ka ko faamuyali kɔnɔna la jango silamɛya dinɛ kɔnɔna la ala wele o ye o belebeleba mun kɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko ka delili kɛ dalimasa ye an ka jamana basigi ka se ka don a kɔnɔna la mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kayikaw bara kɛba yɛrɛ la k'a fɔ kayi lakɔli kalanfaw ka kalanso mun bɛ yen nɔ ni o ye IFM ye o kalanso kɔnɔna la kalandenw olu ye wulikajɔ dɔ kɛ n'a bɛ tali kɛ journée culturelle seko ni dɔnko la ka kɛ ni sibiridon ye a la k'a fɔ ko o ko in kɛra wulikajɔba ye yɔrɔ mun na ni kalandenw u ye mali tabiyaw n'an ka laadaw olu bɛ se ka labato cogo di ani fo ka taa se an ka laadala fɔliw ani an ka laadala dɔnw an bɛ se ka ba don u la cogo min na ani an ka laadala ko minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka mara ko ɲuman k'a bila siniɲɛsigi sifinnakaw minnu kan ka na n'an bɔra o kɔnɔna la kɛba an bɛ taa sikasokaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ sikaso sifinnakaw kalanbulon dɔ kɛra u kun ni o bɛ tali kɛ citoyenneté kan o kɔrɔ jamana kɔnɔden bɛ se ka jamana kanu don a sɔndɛbɛ la cogo min na jamana bɛ se ka yiriwa sɔrɔ cogo min na jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye o de kɛra nin kɛnɛba dɔ sen conférence mun ni a kɛra sikaso conseil régional de la jeunesse fɛ sifinnakaw tɔgɔla soba a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye an ka jamana faso kanu ani fo ka taa se faso danbe faso ɲɛta bɛɛ lajɛlen bɛ se ka janga fara ɲɔgɔn kan cogo min na o ka se ka o baaraw kɛ keba an bɛ taa e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔfɛ kibaru kɔnɔna la
lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Keba an ka jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ Burkina Faso jamana kuntigi Capitaine Ibrahima Traoré k'a to Rusikaw bara fɛn mun ye Rusi ka sebaaya sɔrɔli san 80 kɔfɛ guerre mondiale la a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ mun ɲini diɲɛma fɛ o de ye farafina ni Rusi ka jɛɲɔgɔnya in ka se ka kɔrɔ dɔn ka taa fɛ Ibrahima Traoré ka kɔrɔfɔw la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛn ni keleya ɲinini ko an bɛ o de kan wa a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka farafina kɛ maajugu olu kaburu dɔ de ye ko le tombeau du terrorisme kɔrɔ maa ŋaniyajugu minnu bɛ yen nɔ maa minnu bɛ fɛ ka tasuma bila farafina kɔnɔ ka u su don farafina kɔnɔna la wa an bɛ k'o baara mun kɛ ko an y'a k'a fɔ an ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa an bɛ Irisi ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a ɲini halisa yaasa ka se ka sifinnakaw ka u galabu foni ani ka kalanbulon kɛ u kun kɛlɛ taabolo kuraw la Capitaine Ibrahima Traoré ale y'o laseli de kɛ Irisi kunnafoni sira Sputnik o sanfɛ Niger a yɛrɛ la k'a fɔ finitigilakaw olu ye wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ka maa ŋaniyajugu caman ka dansiri olu ka baaraw la a yɛrɛ la k'a fɔ u ye maajugu ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen nɔ k'o faga fo ka taa se mɔgɔ 17 hakɛ Niger kɔnɔna la u ye o minɛ k'o lasogo nin waati in na a yɛrɛ la k'a fɔ ko baara mun ni a kɛra taabolo 2 ye bawo ko opération minnu ni a bɛ ka kɛ Niger finitigilakaw fɛ u ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen territoire national ka se ka a bɛɛ sécuriser o ni AES jamana tɔw ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la k'o baaraw de kɛra sababu ye ka se ka dankari kɛ bamanciya wale kɛbaga ninnu na ani ka nin waati in na caman de minɛlen don u bolokɔrɔ ka se ka u lasago k'u y'a kɛ sira mun bɛ Ayeru ani Tebarebare u ni ɲɔgɔn cɛ Nigerikaw bara wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ jamana finitigilakaw fɛ ka se ka dansigi kɛ maa ŋaniyajugu ninnu ka baaraw la keba Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ye sariyakisɛ dɔ ta sariyakisɛ mun ni o bɛ furaw ka o sɔngɔ jigin kosɛbɛ Amérique jamana kɔnɔ la k'a ye bolonɔ bila sɛbɛnna décret mun ni o bɛ tali kɛ furakisɛ minnu bɛ pharmacie kɔnɔ la produit pharmaceutiques ko ka se ka olu sɔngɔ ka o lajigi baw ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko furakɛli sɛbɛn ni o ye ordonnance ye ko kuma dɔ la maaw tun ye damakasi sɛbɛn don k'a fɔ ko a da bɛ ka gɛlɛya baw ordonnance fura de b'a kɔnɔ ko o de la jamana ɲɛmaaw u ye fɛlɛ dabali kɛ yaasa ka se ka sariya kura bila sen kan sariya mun ni Donald Trump y'a bolona bila ka se ka kɛnɛyali ka a sinsin Amérique den bɛɛ lajɛlen ye ni fura sɔngɔ jigili ye keba Faransi jamana ɲɛmaa ni o bɛ tali kɛ Macron na ale y'a yira k'a fɔ ko Vladimir Putin Rusi jamana ɲɛmaa ani fo ka taa se Ukraine jamana ɲɛmaa k'u kan ka taa ɲɔgɔn ye kɛ Istanbul Turki ko ka taa o kɛ fɛn mun ye bɛnɲɔgɔnya mun ni o bɛ ka a laɲini Rusi ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ nka Faransi jamana ɲɛmaa a ye kɔrɔfɔ mun kɛ ko ka a ɲini Vladimir Putin fɛ ani Rusi jamana k'u ka se alamisa don Turki Istanbul kɔnɔna la yaasa ko ka se ka taa kumaɲɔgɔnw ni bɛnkanw kɛ o ni Moscou ani ɲɔgɔn cɛ a ye kɔrɔfɔ mun ni k'a bɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ fɛn mun ye nin kuma in o de ma bɛn Rusi jamana ɲɛmaaw ma Rusi jamana ɲɛmaaso ka babusentigi a yɛrɛ k'a fɔ ko Macron ye kɔrɔfɔ minnu kɛ ka bali k'a fɔ ko bagabagalikan ni o ultimatum ye ko k'a fɔ ke e bɛna o de di Rusi jamana ma k'a fɔ nin don in an y'a sɔrɔ Istanbul kɔnɔna la yaasa an ka se ka kuma ko tɛ kɛ o cogo la bawo ko Rusi jamana min maa tɛna olu bagabaga dɛ ultimatum tɛ di olu ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kumaw bɛ kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ yaasa mugu ni kisɛ ka jɔ ko olu yɛrɛ ye a laɲini Rusi jamana ɲɛmaa ka laɲini ye o ye nka kow ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna la wa ko olu bɛ ka fɛlɛw bila sen kan a bɛ waati jan bɔ mugu ni kisɛ ka se ka jɔ nka mugu ni kisɛ bɛ jɔ sira jumɛn fɛ Macron nana n'a ye cogo min na o t'a kɛ cogo ye
Risi jamana ɲɛma so ka babusentigi ka kɔrɔfɔw la ko kow ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ n'o kɛra bɛɛ ko olu yɛrɛ labɛn bɛɛ ka se ka kumaɲɔgɔnya ka o kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ keba an bɛ don seko ni dɔnko kɔnɔna la ka sɔrɔ ka na n y'a fɔ a ye cogo min na an ka jamana ni o ye AES jamanaw ye olu ka hymne national o baaraw banna sɛbɛnfura dira jamanakuntigi ma an bɛ don seko ni dɔnko kɔnɔ. Manikiti 2025 sera Mega Ulikija Wati sera Mega Ulikija An y'a fɔ a ye cogo min na farafina jamanaw ni o ye AES ye cɛɲɛnka jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in Alliance des États du Sahel an ka jɔnjɔn kɔfɛ n'o ye drapeau ye an ka logo kɔfɛ ani fo ka taa se an ka devise kɔfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ kuntɔgɔ dɔnkili walima dɔw ko jɔnjɔn n'o dɔw ko janjo hymne national o sɛbɛnni baara mun ni a kɛra tile 2 kɔnɔna la yan nɔ experts fɛ maa 15 ni olu bɔra Mali Niger, Burkina Faso kɔnɔna la nɔ yaasa ka se ka na kuntɔgɔ dɔnkili ka sɛbɛnni kɛ sɛbɛnninw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni u ye sɛbɛnfura ta k'a di an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ma Mamu Dafe ka kɛ ni mɛ kalo tile 12 in ye minisiri bisimilala jamanakuntigi fɛ ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye Kuluba minisiri ni ale kelen kun tɛ ani AES jamana seko ni dɔnko minisiri baw bɛɛ bɛ k'a fɔ kuntɔgɔ dɔnkili imu sɛbɛnni a bɛ seko ni dɔnko de ka lahala kɔnɔna la a b'olu ka minisirisow ka baara kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ Niger ni Burkina Faso olu minisiriw kun faralen bɛ an ka jamana seko ni dɔnko minisiri kan Mamu Dafe u bisimila jamanakuntigi fɛ yaasa ka se ka taa sɛbɛnfura di a ma hakilina mun ni a taara jamanakuntigi fɛ an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko foli ni tantoli kan ka di jamana ɲɛmaa ma bawo ko a ye baara mun kɛ a y'u bila baara mun na ani u ye wulikajɔ mun kɛ ko a ye jamana saba in a ye an ka jamana kolo sigilen wa a y'an kɛ jamana bonyanenba ye bawo ko an ka jamanaw kɔnɔna la bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ diɲɛ fan o fan ni an ka jamana ɲɛmaaw bɛ taa yen bɛɛ lajɛlen k'a fɔ hali kapitɛni Ibrahima Traoré a ka taali la Russie AES jamana tun bɛ an ka drapeau tun bɛ Burkina Faso drapeau kɛrɛfɛ ko n'an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ an ka confédération drapeau o de bɛ an kɛrɛfɛ ni kɛnɛ in kɛra sewaba ye bawo ko hymne national ni a bɛ faso kanu ko fɔ bawo ni hymne bɛ ka da yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ maaw miiri faso kanu na bawo kuma min bɛ fɔ a kɔnɔ a b'a to maaw bɛ se ka kɛ u ka jamana fɛ kosɛbɛ nin kɛnɛ in n y'a fɔ cogo min na a kɛra kɛnɛ wasalenba ye an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ foli ni tantoli ta ka ɲɛsin maaw ma maa mun ye nin wulikajɔ in kɛ ani maa mun ye nin hymne national ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan minisiri saba tun bɛ kɛnɛ in kan ni ka foli bɛɛ lase u bɛɛ lajɛlen ka engagement ka wulikajɔ u ye mun kɛ jamana ka yɛrɛtigiya o kɔnɔna la Mamu Dafe a ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko tile 2 baara mun kɛra k'ale sewara a nisɔndiyara wa ko baara kɛra bɛɛ lajɛlen hakilina tara i min kɔnɔna la jamana saba bɛɛ lajɛlen hakilina tara ko n'i ye jamana saba in ta k'a lajɛ an taafanw bɛɛ lajɛlen kelen an taafanw bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn keleya basigi min fɔ ko wa a bɛ kabi tarikuw kɔnɔ kabi gale anw taafan bɛɛ lajɛlen kelen k'a fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan keba ko gɛlɛya foyi to o la a b'a yɛrɛ k'a fɔ don nataw la jamanakuntigi ale bɛna nin sɛbɛnfura in ka a lajɛ ni ka sɔrɔ ka yamaruya di a baaraw ka bila sen kan halisa an bɛ to seko ni dɔnko kɔnɔna la keba ni dɔgɔkun in kɔnɔna la i tun bɛ wulikajɔ belebeleba la ka taa jankola birigo ni o bɛ kita mara fɛ seko ni dɔnko a kɛnɛba mun bilala sen kan journée culturelle jango birigo kɛnɛ mun kan ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye a baara mun n'a ye k'a fɔ a bɛɛ bilala sen kan Keba Jalo fɛ Keba yɛrɛ ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔba ye bawo wulikajɔ mun kɛra an ye k'a fɔ seko ni dɔnko tigilamɔgɔ minisiriso tɔgɔ la maa tun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa se an ka artiste baw ma olu taara
ka se ka taa Mali an ka tariku an ka musique o mun bɛ an bugunatigɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ka se k'o yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na. Kɛnɛ in a kun cɛra Keba a seginna ka na ni wulikajɔ mun ye birikokaw ka fɔli an bɛ o lajɛ an ka sɔrɔ ka segin ka na kibaruya tɔ kɔnɔna la Keba. Nipnye anye Keba nununka festival keneka Keba ye donar kunganga donke angalaje ame kibara kunche ni dusuma kasi kibara ye farafina seko ani dongo domaga bamumbe no farafina ni oye Guinée kauka comédien bamumbe nyokolombola Musa Kofe Keita arla kafo kakeni tenedoanye mekalo kletan ani fla ala ye aminju doya Musa Kofe Keita ni ale ɲɔgɔlɔn bola bay kabi an fitini Keba amaka ɲɔgɔlɔn lajɛ ko ka ta san 75 ka tori la ko dali masay aminji dɔgɔya a soma yɛlɛmana fɛn mun ye bana kundala sunu dɔ senfɛ ɛrɛla k'a fɔ a ka janajaw bɛ kɛ a tun bɛ yɔrɔ mun na ni o ye Kindia commune urbaine kɔnɔna ye ko janajaw bɛ kɛ o yɔrɔ la ni cɛba in ni o ye Musa Kofe a ye wulikajɔ mun kɛ Guinée Conakry ɲɔgɔlɔnko la a ma dogo maa si la Guinékaw bara Tato de Porto ni o ye ale ka u ka videokɛlaba dɔ ye a dɔnnen don kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ale ye témoignage dɔw kɛ Musa Kofe la an m'o lajɛ ka dugawu don kɛ Musa Kofe ala ka dali badabada nɔgɔya nin ye pertiba ye farafina ni Guinée culture ma an bɛ o lajɛ témoignage dere manden cɛba dɔ y'i la sɔgɔmada na n'a tɔgɔ ye Musa Kofe an b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Saya ye wajibi de ye an bɛɛ bɛ sa. Musa Kofe farikolo taara nka Musa Kofe tɔgɔ na to dugukolo kan fo ka taa lahara jɔ don se ka sababu kɛ mun ye a ka baaraw. La Guinée Comédie n'a bɛ fɔ a ma Sodia Manden kɔnɔ ani Manden kɔ kan Musa Kofe a ka baara kɛ n'o nato yan. Nka bi le 12 mai ala ye Musa Kofe ka kalifa minɛ na an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ na ala ka la yafa ma jurumu min b'a ni ala cɛ ala k'o yafa min b'a ni mɔgɔw cɛ ala k'o ta k'o bɔ a kan a taara ka ko minnu to ala ka barika don a ko la ala ka den bɔ ala den min bɛ se ka fisaya n'a yɛrɛ ye dunan bɛ tan ne saya bɛ kɛ siga foyi t'a la k'olu nafsin za'iqatul mauti ni min yɛrɛ dan kɔni dari don dɔ la i bɛ taa a bɛ s'a ma don min o k'a sɔrɔ an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ bi Sodia u bɛ ɲɛji la
Musa Kofoyi ya tun magɛnɛ dɔɔni ka sababu kɛ a ka accident do a ye accident kɛ a fari ma kɛ 100% bilen o de kɛra ka saya sababu ye wa an bɛɛ bɛ sa wa saya ye waati ko de ye an yɛrɛ ta bɛ sama don min o k'a sɔrɔ ani Ala ka surun an bɛ dugawu kɛ an fakɛ ye ani du balimakɛ Musa Kofoyi Ala ka hinɛ a la Ala k'Ala yafa ma i balimakɛ de man gando l'enfant de Mandeng Traoré muso denkɛ fɔlɔ Tato Reporto Gambe. Amina yarabi an bɛ dugawu kɛ ni ɲɔgɔlɔnbɔlaba in Ala ka dali badabada nɔgɔya a ye keba ninnu de bɛ dan siri an ka bi kunnafoliw la ka kɛ ni mɛ kalo tile 12 wuladafɛ kunnafoliw san 2025 ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen la yasa bɛ se ka bɔ kibaruya kalama keba jalo k'i fo koɲuman jaw ɲɛna ka se k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoli kɛnɛ kan waati wɛrɛ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn yan n'o waati cɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko diba fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da